yɛrɛ tɛ ɲɛsin an ka nin so in ma. Cɛkɔrɔba mana wuli o bɛ nkalon tigɛ. Mɔgɔ o mɔgɔ mana wuli nin so in kɔnɔ o tigi bɛ nkalon tigɛ. Ayi, e Kinɛ walahi e ma foyi fɔ. I m'a fɔ tiɲɛ de yan. N'i ko ko tiɲɛ bɛɛ ka fɔ du in kɔnɔ yan, walahi du in bɛ ci. Non, tiɲɛ yɛrɛ la o kɛlen à ce niveau, aux gentillesses. Quand nous serons unis, ça va faire mal comme les États-Unis. Ayiwa dugu wɛrɛ jɛra dɛ. Ka taa kɛ tɛgɛnkɔni ɲuman yɛrɛ tɛ ɲɛsin an ka nin so in ma. Cɛkɔrɔba mana wuli o bɛ nkalon tigɛ. Mɔgɔ o mɔgɔ mana wuli nin so in kɔnɔ o tigi bɛ nkalon tigɛ. Bi kɔni nkalon tigɛ foyi de tɛ kɛ nin so in kɔnɔ. Aw ba satɔla a sara ka tiɲɛ kelen min to a kɔfɛ o ye nin furamugu ye. I cɛ o cɛ walima i mɔgɔ o mɔgɔ k'i ye nkalon de tigɛ nin so in kɔnɔ. Bi tɔ bɛɛ la i bɛ kɛ bobo ye. Bi kɔni mɔgɔ si tɛ nkalon tigɛ. E jeli sare e tigi yɛrɛ kɛ jagosa jeli ya i dalen bɛ so kɔnɔ i tulo bɛ na o. E karamɔgɔ wɛnse karamɔgɔ ma bɔ mɔgɔ si la yan so kɔnɔ bi kɔni e ka nkalon tigɛ man ɲi karamɔgɔ b'a fɔ k'ale bɛ se fɛn bɛɛ la i tɛ se fosi la yan nɔ. Bi kɔnɔ e cɛ o cɛ mana nkalon tigɛ faya t'a la o aw bɛɛ bɛ kɛ bugu ye bi. Jeli sare ka taa furu yɛrɛ sigi la. Sabula jeli tɛ se ka kuma n'a ma nkalon tigɛ o n'a f'i ka jeliya o bɛ daminɛ yan sisan. Ayi, e Kinɛ walahi e ma foyi fɔ. I m'a fɔ tiɲɛ de yan. N'i ko ko tiɲɛ bɛɛ ka fɔ du in kɔnɔ yan, walahi du in bɛ ci. Nka Kinɛ ne tɛ jigin e la. Ne bɛ jigin e ba de la, ale mun y'a kɛ bi e bɛ k'anw dɔgɔya. Nka e tɛ, e ma foyi kɛ walahi e ma foyi kɛ. E ne bɛ yan nɔ, ne bɛ ko mun kɛ Ala ni kira de b'a dɔn. Nka Kinɛ n'i ma fara ne la, n'i ma fara ne la i ka molobaliya n'i m'a kun ta ka bɔ ne sɛrɛ kan, walahi n bɛ kabako da i kan. K'abe ma wolo anw bɛ du kɔnɔ yan. E de bɛna tiɲɛ ko fɔ an ye wa? Nka e ba bɛna ne sɔrɔ yan. Kinɛ n'i tɛ mɔgɔ dɔn i b'a fɔ heyi dɛ. N'i tɛ mɔgɔ dɔn i b'a fɔ heyi. Ne ko mun misiri wele de kun b'an da la sɔgɔmada in na de. Ko nkalon de kana tigɛ wa? Alihamudulilayi koyi. Ayi yan du in kɔnɔ yan bilahi ba kun na suguya bɛɛ de y'i ɲɛ la. Nkalontigɛla den ka fura wusu ko nkalon kana tigɛ. O yɛrɛ tɛ kabako ye wa karamɔgɔ? Ayi u ko ten ko janto yɛrɛ la kɔrɔcogo ka ɲi. Komi an ba kun ye maa dɔ ye ɲangan kun don sara b'a dɔn. Bon a ko ko furamugu b'a bolo furamugu nin dun tɛ nkalon tigɛ. Ɔ ne karamɔgɔ wɛnsen komi ne tɛna se ka kuma n sago ma bi. Cɛw ne bɛ bɔ kɛnɛma parce que. An na kɔrɔma tigɛ dɛ. Ayi ne bɛ siran hakɛ ɲɛ ne bɛ taa. Aw ka du ta a y'a ta. Sinon n'i y'a yan du ne ye ko mun kɛ yan du la walahi Ala ni kira de b'a dɔn. Ne ɲɔgɔn foyi ma wolo yan du in kɔnɔ yan nɔ. I b'a ɲininka kɛ. Yan so a soubassement fɔlɔ fɔlɔ walahi ne jeli sara de y'a soubassement fɔlɔ da. Wa wari Jeli sare. Ala e ti da mɔgɔ ka ko la o soubassement ai ala jeli sare kana tɔgɔ kuma sa o soubassement so yɛrɛ jɔra ka sɔrɔ e bɛ yan nɔ fɔlɔ yɛrɛ han n ko so ye tiɲɛ so de. Ne b'a fɔ t'i sigi ale la wa si i bɛ sini kɔnɔ i bɛ sini awɔ i bɛ sini kɔnɔ jeli sare t'i sigi ale la i bɛ sini kɔnɔ. Jeli sare i hinɛ ne yɛrɛ minɛ nka ne y'a ye fura in lakarila foyi tɛ. Anw yɛrɛ tɛ fa ɲɛnɛmaw ye. Aw tɛ tiɲɛ fɔ quoi. O téléphone ye sini b'a kɔnɔ dɛ. Quand nous serons unis, ça va faire mal, comme les États-Unis. Ça va faire mal. Quand nous serons unis, ça va faire mal, comme les États-Unis. Ça va faire mal, ça va faire mal. Mon frère, là, le projet de quand on casse ça. Mais mais casse la moune là. Ne fa, i kuma togo do nya ndi ngona de nyote. Ma do nga so ke bobo ina. Bon, bon, voilà les mentalités africaines. On est venu à bobo. Mɔgɔ sɔminen subaga ye i bɛ se k'i ka ko kɛ. Vous voyez, i b'a dɔn ne tun bɛ fɛ ka nin baro f'i ye parce que an ka mentalité ninnu an dalen don jinɛ ko ni fɛn ninnu na. Mon frère, tu sais, philosophiquement, tout ce qui n'est pas raisonnable, il faut pas croire. Tu vois non, mais avec kasi la mun de la, ne ka cɛ bɛ kasi la mun de la, ko ne nana bonne nouvelle de fɔ a ye. E yɛrɛ bɛna projet fɔ mɔgɔ min ye, da tɛ mɔgɔ min fɛ yɛrɛ. Bon, n bɛ n ka projet fɔ a ye pour que a ka joie quoi. Ne terikɛ don, n b'a dɔn jeli sara. Bɛɛ tɛ kɛ jeli sara ye. O tuma kɔɲɔ tɛ sigi yan. I sigi ka jeli sara, je vais t'expliquer un projet. Oh Allah. Tu vois, fantanya de bɛ mɔgɔ bila nin na sa. Fantanya de bɛ mɔgɔ bila nin na. Mais n bɛ ka projet ɲɛfɔ. Non, sigiyɔrɔ non, tiɲɛ yɛrɛ la o kelen ni. À ce niveau, o ye gentillesse ye. Quand nous serons unis, ça va faire mal comme les États-Unis. Jeli sara, i b'a dɔn projet dɔ bɛ n bolo. Projet dumanba. Mɔgɔbaw b'a ko la n'ala sɔnna a ma. Lamɛn sa, a ye comédie dabila aw ka lamɛn. N bɛ n ka projet fɔ, n bɛ taa, n bɛ dimi dɛ. Mɔgɔbaw b'a ko la. Bon, i b'a dɔn wari ko projet de don. N'ala sɔnna a ma, sini an b'a projet daminɛ. Ne fa, Ni ɲɛ. ti kuma cogo di kana nkalon tigɛ yan. La petite, faut me laisser parler, faut plus m'interrompre. Faut me laisser parler. Fɛn dɔw dabila sa, e bɛ fɛn bɛɛ de kɛ fɛngɛ ye quoi, i bɛ to ka théâtre de bɔ o dabila. Ni nin f'i ye i bɛ yɛlɛ. N lamɛn, n lamɛn, n lamɛn. Ne bɛ n ka kuma ɲɛfɔ ka taa. Projet in, projet in kan ka taa kɛ village la. Mɔgɔbaw b'a ko kɔnɔna na. Bon sisan, ni wari nana, a projet in, an kan ka taa yɔrɔ min na, an bɛ taa fo États-Unis. État, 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 bébé, bébé. Bisimila. Jeli sara, fulaw ye fara ne ma. Ne yɛrɛ bolo n k'aw de bɛ nkalon tigɛ, ja nkalon tigɛlaw fana de bɛ nin yan. Jeli sara, sini ma kɔnɔ sa. Sini ma kɔnɔ sa, jeli sara. Sini ma kɔnɔ sa, sini ma kɔnɔ fura. Sara ɲɛ bɛ ka sini ma kɔnɔ. Mais i b'a dɔn, ne yɛrɛ bɔlen don mun na han, o y'a ye fura ma bɔ ka ɲɛ quoi. Fura bɔra mɔgɔ min kama, o tigi yɛrɛ mana fɔ, ne tun bɛ fɛ walayi karamɔgɔ bɛ se de ka n bobo yan nɔ. I ni ce, i ni ce. Ala k'i sara. An ba. Salamu alaikum. A bɛ cogo di yan? Sare. Alhamdulillah. Wallahi billahi depuis fura in wusitɔ ne b'a dɔn k'a fɔ cɛ fɔlɔ min bɛ yen i y'a kuma fɔ la k'a bɛ kɛ bobo ye yan du kɔnɔ o ye e jeli sara ye koyi. E nɛn tɛ seli billahi i nɛn tɛ seli e nafigi da bɛ bɛɛ ka vi la e bɛ kɛ bobo ye kɛ ne ma kɛ bobo ye jɔn bɛ kɛ bobo ye. Ka deli cɛ e b'i yɛrɛ mara sa walahi e b'i yɛrɛ mara c'est à dire e y'i yɛrɛ kɛ mɔgɔ de i tɛ min ye bon n'i yɛrɛ kɛ fɛn ye ka sɔrɔ i tɛ min ye i bɛ sɛgɛn de. Kina a ye nkalon jumɛn de tigɛ de? Sare de ko ko nin du sipasima dara wagati min na ko y'a sɔrɔ k'ale kɛra Sare yɛrɛ de y'o da hakili tɛ kuma in na. N ko du ye tiɲɛ so ye. E y'o sipasima da. Alhamdulilah. Ayi Kinɛ walahi n bɛ min f'i ye n'a y'i diya diɲɛ don o don nin fura in wusu a tɛ ne karamɔgɔ Wɛnzɛn minɛ. Bilahi an ye karamɔgɔw de ye an bɛ baara kɛ ni Ala sariyaw de ye i y'a faamu b'a la depuis Ala ka ne yɛrɛ karamɔgɔ Wɛnzɛn da ni n ko n bɛ kuma n kana na kuma fɔbali fɔ dɔrɔn de. Sisan depuis Ala ka ne karamɔgɔ Wɛnzɛn da Kinɛ a dabila sa Sare i sigi i sigi. Karamɔgɔ Wɛnzɛn k'i ɲɛ i Sare ma. Ka ɲa ma ni jumɛn parce que ne yɛrɛ min filɛ nin ye kɔrɔ Kinɛ nkalon tɛ dɛ ne karamɔgɔ Wɛnzɛn min filɛ kɔrɔ nin walahi dɔnni bɛ ne la. Dɔnni bɛ ne la dɛ. Dɔnni bɛ la. Ɲɛ bɛ ne na. C'est-à-dire komi Sare ye mɔgɔ ye m'a to a ka ɲani fɔlɔ. Kinɛ m'a to Sare ka ɲani fɔlɔ sinon an mɔmuso a ye nin fura in bɔ waati min na a y'a sɔrɔ ne kun ye denmisɛnnin ye nka ne n'ale yɛrɛ de taara a fura kari a yiri de ko ko yiri yɛ bɛ. Karamɔgɔ bɛ se. Yɛ bɛ. Jumɛn karamɔgɔ bɛ fɛn ɲama na an ka sigida di mɛ k'i sigi. Ala jeli Sare kana n'i yɛrɛ nɔgɔ sa han. Karamɔgɔ bɛ fɛn. Karamɔgɔ bɛ fɛn. Karamɔgɔ bɛ fɛn. Alhamdulilah i b'a dɔn ne tun bɛ fɛ fura in ka mɔgɔ minɛ o tun ye karamɔgɔ bɛ fɛn. Karamɔgɔ bɛ fɛn hali ne sara. A bɛɛ ɲɛna sisan jeli Sare. Ala ka hinɛ karamɔgɔ bɛ fɛn. Taa i ka so kɔnɔ. Ne tun bɛ fɛ. Awɔ karamɔgɔ bɛ fɛn. Ne t'a dɔn ni aw kɛra fasugu min ye. Ne ba kɔrɔkɛ fila ye aw mɔgɔ minnu ɲɛna. Aw ye. Aw kana ne kulo ci yan dɛ. Ne ba kɔrɔkɛ fila ye aw mɔgɔ minnu ye yan. Aw yɛrɛ tɛ sɛbɛ ko fosi kɛ. Han ko ne t'aw bonya hali ni ne y'aw dɔgɔya aw ka danga bɛ se ka mun de kɛ ne la. A ti.